Dans son anuko, actuellement, j'ai fait le bon, on fait des bêmes, on va suivre Malikono, Maliko. Bi ambe anga ngana dofi, amanga soma dofi, amanga chebako dofi. Jaje kante kabomi kanami, aye muni munkesan ngase bima. Atemena sira du mefe, donu konda la jora du mebala. Jamana yongoneya. Sonsolam na kumadama. Dosoma ya ba présenter jamala. Jaje kabomi kanami ani isigile mun kuna malleya ani inana sigi malleya mun kama ani iye janjo mun ke jiene fe donc munu nyana konna la donc folikani boya masege juma bi bolo kadi mallen bema kadi jenyon bema e dans ko ko e kanute nana aniko anikala ani sisi ani fura ba bela jina ko chen mo dem so ko ba bela jina ko maliko ka para fina ni fara jina d'accord donc ba bela jina ko ne to ko jaje kanti danso ne wala kai kamo kai micro kai ne wala kai kamo kai kai yere ko kai marka dugo ko sumankidi donc ne be sumboya be doni kono kabiri simbe sangolo la donc nkumbe francisi la ba ri bima franci bila folore pepe mais ambe ko bi ambe maliko ida zo ko danso bashita la ida zo ko do so ba jaje kante njara ko sobe comme anga bon fobe ano ko nege bay niga yamariya be fe ko nege baka émission nyama fifa c'est ko fe am so ko do anga ngal kon nala na ma ke ma bashi ida zo ko ba Denado, Waraboga, Muzekado, Kenubol, Akaya Denado, Waraboga, Amalotoni Zamaga, Junumana, Wamanga, Muzekado, Kenubol, Ayadenado, Waraboga, Amalotoni Zamaga, Nevoletu, Jagabande, Simona, Kenubol, Ayadenado, Waraboga, Amalotoni Zamaga, Mandin Samalu, Somanga, Simona, Kenubol, Ayadenado. Amara dara ni zaba maga wazele zomalu zomai maga simanya dara finyo amaya dana do wala gole amara dara ni zaba maga ngadi ya ba mai la jaja ngade dunu mala finyo amaya dana do wala gole amara dara bala bala di zumi ni la ni zo dunu mala finyo amaya dana do wala gole amara dara ni zaba maga dana ni jani ya na mo manga
Maiga manga bere ro ga ya ni nga de ja ko de ni ro ga ro kadar dia ba mai ni ro ga ro ni am nga ni de da ro ri ja je si ma dia da jina ko ni mo ko de ni dia ba be ma ke jina ti de ro ga ro be me da ko na ko ko de da ko na ko de ya la kan de ja ga ba ga de ya da ro ri ya la yo ko ko na ba me ju ni jaje mi no gombe so mai ko be mande ni wazu no be ju ya be nyana mala semina ga ya ba ya ni do yo ne ga ma tele fa ya ban ne ba bu ya tele fa ya ban ya la so ko lo nyama ni do ne ma sigiri ne de mo nya jina ti man jana la wai ta mena chela ja do te ko be ba ko ba to ko la ti do mana wa boli jama da di wa ti ba ga la ku jama da e ja je fa ne wa ti ni pare ga ti ba ko da ti ase fengla mai ga be ga ti mo mi ne je bar ba ko ge ja ku mo ba ja ku ndo ala alhamdulillah re amna janyo nyengelen kina ba ko ti to ko de ya la de ja ji mana ja ko ma ji te ge ti ma ma ne ko ma ja ko ba ji ma mango da zo ko ko la du da te gi ma ma ya anga do ga fara do bi ya ni jirim de ma ja ko de do me ja ma ko de ya da zo ko voilà ba shi de da zo ko kan wo jaje ni ku ye anga go fo no ko ne ga ba jekte donc kabe na ka émission accompagner ni goni a sabu ke muguri ga sabu ni ale ni e nyondo ama tege mugula anga do fene ke ani e fene ga alama da ga sisi ka mugu ta ka ay mugu fo bla émission ngono o sera fa na kana émission accompagner goni kan wo iga présentation ngono sida ko kabi sawulun la be doni kono be fe doni duna kono chogodi ali fabunda do babunda do sigi fonda di mawo yala doni iduna doni ko kono chogodi ani sigi le doni bonda jumen ka idan so ko Ariko, ada soaliko. Bon, si ça tient nous savoir faire la folie dans la folie temelen ko fe. Donc on ne veut donner qu'on a vu sur sangolo là. On est nga donner sur dina bunda. Donc dina on est ta tuni be sangolo là. Donc on est ta dina on anya tiro là ke ba to mboto digo. Ida soaliko. Okana ifasola wala wala fasola. Tabi fe sangolo là. Ndete foi ba. Danso. Ne fa dina blanc. Aso karani parce que avait fait quoi donc on t'a téléphone le venir manier donc on t'a na wakati mena ka gambila ba to amu bla dibiro o tefo sibo ila na oja jana ko smenga iba so jina ko konna wala iba so mo do be sa o le jina son de ke na hotel la truda andu ya e tienda lai wa ibe do ke kolon fenela yo baraka ni kolon kala yo baraka ni cliché fena an dalu mais nunu bela jele bora jina wasa fe walma karango bila o sawo fe wa ida sogoni ko jina ko karango be mo la an ni jina woni kala yo ko karango do donc mbe jina soninke bon be le truda mbe kolon fili mbe soninke danso o yanga barata ida sogoni ko aywa fa mo jaja jara ko sbenga anya ye ni bela jele ko fe jina ko buna tebenen ko fe nam faso yɛrɛ dalu ɲini ani a barika ɲini tɛmɛnen kɔfɛ nam i taara diɲɛ yala nam ka segin ka na ka n'i sigi Mali la nin waati in na nam i natɔ i sigi Mali la nam i nana ni basi wɛrɛ i bolo tuguni nam ni anw yɛrɛ tun ma deli k'o tɔgɔ mɛn an tulo la ila so anw ma deli k'a ye an ɲɛ la basi in bolitigiw ka ca Mali la nka k'a fɔ k'a ɲɔgɔn bɛ Mali la yan nɔ ne ma da la ka sabu kɛ a taara cogo min na ne bɛ dɔɔnin kalama la n bɛ fɛ e yɛrɛ ka basi in tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ cogo fɔ basi in jɔda ye mun de ye an ka ɲɛnamaya la danfara jumɛn de bɛ ani Mali basi caman ni ɲɔgɔn cɛ walima basiw ni ɲɔgɔn cɛ farafinna yan i dansɔgɔni ko n bolo bɛ dugu ma aw ni ko donc ne taara wa basi min ta k'a tɔgɔ ko lɛlɛfo basi tɛ jolo do
donc jɔn y'a si bɛ 100,000 la 100,000 mais n'a sɔrɔ mɔgɔ min fɛ a y'a san 30 k'a tigi bolo a ye san 30 k'a tigi bolo san'a k'a d'e ma san'a k'a di ne ma n'a sɔrɔ o ne y'a sɔrɔ sira dɔ de fɛ wari tɛ se ka d'i ma wari tɛ se ka di mɔgɔ ma wari tɛ se ka di mɔgɔ ma fo i ka da kama de k'a fɔ ko karisa bɛ nin mara n'o tɛ i tɛ se ka sɔn sababu de b'a lase mɔgɔ ma sababu de y'a kɛ kabini bɛ san 7 la basi ko fara ne kabini bɛ san 7 la ka fɔ ja i bɛ nin jo ta a tɔgɔ ye nin ye donc ɲɛɲini kosɔn n nana n tɛgɛ d'a kan basi a bɔra fo Burkina fanfɛla la mais ne y'a sɔrɔ Laginɛ n nana ka bɔ Faransi donc kalo 7 n b'a nɔfɛ n ka se ka n tɛgɛ da kisɛ kan n ye n tɛgɛ da kisɛ kan ka sɔrɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ yan an y'o tɔnnajigi de kɛ yan kɔsan na hala ma mɛn an y'o tɔnnajigi de kɛ yan nɔ le 17 janvier tɛmɛnen ɔ basi tɔgɔ ko lelefu tɛ donc basi de don a bɛ baara caman kɛ donc question man diya i bɛ se ka question posé ko n b'i jaabi a baara kɔnɔna la a bɛ baara caman kɛ an y'a ye k'a fɔ ko ani basi wɛrɛw b'i bolo yan nɔ yala an ka lelefu ni olu basiw cɛ danfara ye mun de ye ale tana ye mun ye wala ale ka baara ye mun de ye donc ni basi tɔw i dan tɔgɔ ni ko basiw bɛ n bolo yan nɔ basi ka ca n tɛ se k'a to a bɛ tɔgɔ fɔ basi min bolo a bɛ se basi 80 jate bɔ donc basi min bɛ n bolo yan nɔ lele fusen t'a la donc basi min bɛ n bolo ani lele fu ni ɲɔgɔn cɛ la différence min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ lele fu ye masakɛ basi de masakɛ basi de don ka masakɛ sigi a sigiyɔrɔ la ka fama bɔ fantanya la ka misikina bɔ misikinya la ka bila fantanya famaya la donc basi bɛ ko caman kɛ i n'a fɔ i bɛ jɔ yɔrɔ nɔfɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ bon donc i ye place dɔ nɔfɛ jamana kɔnɔ a b'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ni bana jugu b'i la a b'i dɛmɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la kɔni a sɔnni man nɔgɔn parce que bɛɛ tɛ se ka sɔn bɛɛ tɛ se k'a sɔn cogo di parce que a tɛ se ka sɔn ni misi tɛ a tɛ se ka sɔn ni ba tɛ ani misi donc ba ni misi i bɛ ba san ka misi san ka sise san ka sɔrɔ ka sɔnni kɛ donc n'i y'a sɔnni sise i n'a sɔrɔ ba ni tant que misi tɛ yen a tɛ sɔnni ta n'i y'a ba bila sisan i bɛ ba faga i yɛrɛ ɲɛna sisan joli bɔ ba ninnu fɛ awɔ o ye tiɲɛ ye donc n'i ko fantan ma sisan ko taga misi san ka na sisan dɔ b'a lajɛ a ka tura fana la i ka taa ba 80 don misi la a t'a bolo donc an bɔ a to ten mais a kɔni basi jɔn in kɔni nakun ye fɛn min ye ka mɔgɔbaw ta k'u kisi dafa jugu ma k'u kisi kojugu ma dafa bɛ bɔ yɔrɔ ni ma sɔnni kɛ tɔgɔ la a tɛ sɔn ko la k'a fɔ k'a b'a di ale tɛ sɔn k'a fɔ k'a b'a di a tɛ sɔn ko la k'a fɔ k'a b'a di nka a tɛ sɔn ni misi fana tɛ a tɛ sɔn ni misi fana tɛ t'an sɔgɔ i ni ko tiɲɛna i la tɔgɔ donc a bɛ ko min kɛ yɛrɛ donc n tɛ se ka dan don o la mais ala ko tiɲɛ yɛrɛ la kɔni n'i ye jɔ yɛrɛ a tɔgɔ ko lelefu tɛ yen Mali kɔnɔ a bɛ se ka bɛn yan dɛ mais ne kɔni ma tɔgɔ ye Mali kɔnɔ an y'a jigini kɛ ni tura 2 ye ani ba 2 ani sise 7 a jigini kɛ o ye mais wari kun t'a di dɛ lele ko tɛ ni basi tɔ ni ɲɔgɔn cɛ la ne yɛrɛ ka basi m'a fɔ ko t'a fɔ mais basi wɛrɛ minnu bɛ n bolo yan nɔ donc basi wɛrɛ bɛ n bolo yan nɔ m'a fɔ basi minnu bɛ ne bolo yan m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka basi wele parce que ko kɔni i bɛ kuma ka danfara ten ni min bɛ basi minnu bɛ ne bolo yan nɔ ani lele fo tɛ ni ɲɔgɔn cɛ la danfara tɛ min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ la lele fo ani olu ɲɔgɔn cɛ la parce que ale tɛ se ka so fantan tɛ se ka so o ye kelen ye filanan i t'ale sɔn ko la k'a fɔ k'a bɛ ko dɔ jɛ sabanan ale tɛ to ko nin tɛ se ka k'i bolo k'a fɔ k'i bolo manamaya ko dɔ la i tɛ se ka mɔgɔw nanbara i tɛ se ka nkalon tigɛ mɔgɔ ye ko ko n'i b'a kɛ i bɛ nin sara de fɔlɔ o y'a ye n'i nana k'i ka na an kana fɔli kɛ lelefu tɛ yen o de bɛ différence bɔ basi t'o ni ɲɔgɔn cɛ la i ma ye e nana sisan directement k'i ka na an kana n ka cɛ so kɔnɔ an bɛna muso bonya f'a ye n y'a f'a ye kabini kunun ka tila k'a f'a ye sisan i natɔla fana nana ka na émission bonya f'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ an ka gɔni fɔlɔ nana donc n'a nana fana ka na bonya d'a kan donc i tɛ se ka girin ka n'a kan ten n'i girin ka n'a kan ten i tɛ tile 3 bala kɔfɛ mun i tɛ nin ta ni dali tɛ yɛrɛ la basi tɔ ninnu min bɛ n bolo i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais i tɛ se ka nin ta ka sunkurutigɛ kɛ i tɛ se ka nin ta k'a fɔ k'i bɛ jɛnya i bɛ walimuso tigɛ i bɛ walimuso kanu n'a y'i diya i bɛ se ka muso furu fɔ muso tan mais i kɔni ma muso min i bɛ woro de b'a nɔfɛ alors fana i bɛna f'a ye fɔlɔ n'a sɔnna i bɛ woro b'a nɔfɛ i b'a furu mais n'a sunkurutigɛ kɛ a b'i bolo jɛ kɔnɔ n'i y'a mɔgɔ naba ka mɔgɔ ŋanamu k'a fɔ a ti kana miliyɔn i ma miliyɔn baara k'a ye a b'i faga i da sɔgɔ ni ko n'an sɔgɔ o jaabi nin diyara n ye kosɛbɛ o différence bɛ ne ka basi tɔ ninnu lele fu tɛ ni ɲɔgɔn cɛ la o ye tiɲɛ a ko ni
defa ni mo ni wonte o ni i kon sa girin kada kati ba o jote ale jode ale te basi ale jode isa girin kada kati ni girin kada kati no sitila danso ila to ni ko o defa be ne ka basi ani ka le fu ni wonte la men te ko mo ta kale ne ka basi ko do ani ka le fu ni wonte la ni defa de bo ni wonte la aywa ko mo njana ko sobe ibe ka kuma lelen fu kan an woni maliyan ba bisiya ka fu ko an ta do yala nga bashini ni mogo ko ubena kana tugu ila wala sa ebise ka baraku yi wala ebise ka ubolo do akula sukumna o tugu bete message me fe ila to ni ko ni ben fa indale le fo so ye ibe vele fo lomba sarala na sola ka fo ko we ko pronfo tala ko ibe saka mbesaka baraka tigiye donc mba fa tigiye ka kana aka bismillah na na fana mera ko ka fa kasa na be anu la mesa ka soni fo ni la sisa ba mbla sira donc mo na be kumari ka ambe kumari ni kumara ba be jabi bro wakantere tiya ya be kumari ni ndara sisa suve munye ani sume mbeke barula hani be duguma be safe ya boma lele vota ka fo kombe la wori nyini ngai ko lele vota ka fo ngase ka mo mu ma kunya mo bawo tia la mo bawo mo filin fo ma kunya fo fembe ano me o e basi o takabolo chowore voilà mais ani lele vota te nyonyo la ida so ani ko basi dala njala ko sobe fa mo jaje ambe foli di mai kante hal sa ambe émission doni kana kondala sa fin de fuka tondi foli ko fe no anna segna na bi nyamoro ko ni la kana yife dawru nyafla dozo amna segna na nga kulun konnala c'est don folo na neye na so kulun to ni bi singoro ni nga wera o kasa ngibe kulun fliwa iko ko awo kibe kulun fli kulun ko fene amado jine bunda do fene baldi mo goma yara kulun ko fene so wala jine bunda sa fe wal makara mo do bi la ko no ida zo ni ko comme ga fe to mina ko ni ba fe karamo bila ne ga karamo ni ga kolon karamo e jinawri ula kolon ta kadine ma kolon mene bola sesa abeta sambina ni kobo danso kolon mene bolo abe sambina ni kobo ate ko za kontara sugula be kata kolon sa o fe be kolon fili be tirabuda ndo ba be ndo mali kolon mali koka ndo ba be ndo ida zo ni ko bastala kan won jale njala ko sobe ambe ay segba be ifasada sigwa no ko sigwa gon fo sigwa ka dan so kan ko katini wati na mara flobana ida zo iliko na ko sanna anana ida dingudi folike ya dingudi foliko ko fe anyi ton kan do me abe kuma ko iye fendo dalima ko abe mo gaziga sania donc million chama fendo ida zo donc ne ko bashi tara woni certificat won dana so anda be sama bon ntaro fen bashi do wa semaine do wa tafo do wa ngam fe ga fen farafasi yi sigba be to gi ton na ka fo ko iba dale mo semaine ka be million kele so ida zo ko o e fe mi o e dungere de ne la dungere dlan ka de so ba trawole mo bo koma ale ngara de mais non de ne te mo to fo ko ko no o che ga jugu so ba ele fana dama sigala aya fo yoro bela ya fambela ka fo ko nya fe na ko dongol so mara ka ba laje ya fo ma nya fe ma kama mafako ibe mbadlan ka dima ya dlan ka dima akoni yeminke ni ka so ni ngarai abi makunya ni te ngarai ni be prasini na ina fo be mirsiani na we prani na abi makunya no makunya fendro ça dit que daraja bala abe mo sama ka dima mais ni ko ni fanta ni sara ka a sorti de là mbadlan ka dima ala semaine ala million kenta ka dima c'est fala tere chelo abe kan wa zaba ninga ate galon tigo saba fule ni fe mina saba diane jaje ne sanangulo tere o toro tere saba ni ko ge fenda ma abilla me ni adama na nyana ba fo ni adama na manya fo ati to ko tema tafo dan so nko o saba jigori ba fo yorola ka fo ka da to ko fo sa ne saba trawole be nyonfe fo sa bla nyonje dan so nko ama fo wazi na ka da so kuma mfo ayo bo 70 ya o te segba ya gon flat chama gon flat fa bi yere kalama ni mo fendi ma na ma kisa goyi ita to che ngana kisa goyi donc iwe do fara ha bo yana jamuka bila ko yo de wala do adama de awode idan so nko ambe fo ni ma ambe se ngana anga gon fo fa fe donc me fe morceau laba émission ngono ambe fo ambe so sangana kuma do anga kuma laba yo ko ndala kana go jaje idan so dan so wa
Kandono, never you can yola. Yala, wanda yala, jembe modina waya. Kayam balunga yandamamba, negungo yanizu. Anu jadi apa mamba, jadi ini yang mau jadi yala. Jaga jamu ngamba, anu jadi apa mau yinoye. Jaga ini yang ngamba, bakunya jamu ni mau beli nyolongo. Magonya jina jigi manjayamba, anyam baru de wana. Jaga jamu ngai mama, anyam sumunge de wana. Jaga jamu ngai mama, anyam jilege mo bene nyongore. Ande dia babu ngai mama, aja jadi ni mo jilege. Jaga jamu ngai mama, anyam baru de wana. Jaga jamu ngai mama, babu jamu ni mo bene nyongo. Magonya jira naga ngai mamba. Kanu jadi ya bulan terleni mula kanu jadi jinya sumuni yang berbat. Madrandi ya bulan terleni mula jadi bima dia dah. Aji mu ini sebab jina pani mu ko jagle ni Allah. Iya bulan aja jina madrinya, kalau kumpulannya jina madrinya, kalau baik jina madrinya, pemakai jina madrinya, muzai jina madrinya, mau gay jina madrinya, ajina niya danguna jina jaja jina madrinya. Mau nyabulat gini sebab jaga bimadian dah. Ni mo ko jagle ni mo jama zo ko jina de jaja ko de ni zero karo amra na kare da ke bulan ri jalla ko amra na kare sura jira ko de bulan kan de jaja ni kira ko ma de fa ke jere ko ma de ko ma de mo ba jere ma de ko de ala fa ma de na ma ko la Jamu sana tu malu kan dek ni kile baru kali ni dan tu ni. Kalau dia janji, angkor yang mau kaya kena bangko. Mbak belah tu doki malu bela baru dia. Lagi macam baru dia. Angkor sini tu mana? Okay. Nazo nugo. Kamu kone kaba ni ko ya prestation flana ya anga emission kono. Ko mi shibanda kuntate wala parce que ale na ngon fo kama. Donc wati anga to kanyo fale kuma la wanja. Donc ka dan so kanu ko kanja tana karandeu. Dozo iye janjo chamange France, Canada, États-Unis. Fo kata se wa fi ko Paris simbo. Era o janjo no yebe se ka mundi la kala ya kono. Nyumana, o na jugumana. Ala kan kisi jugumama mais waro janjo fo netike ko gelonko. O jen idan so ni ko. Ngana ni ko Paris simbo te ko sa ne kelen libe Paris. Mais Paris kono ni ko jage kan de Paris simbo. O beto nyamini de la. Sabu nyako chamange
Paris mo bora mo mina cheriro che kuma muso no fe sanduru aya woni min tiala akata ko ata mino hakelo ayele to ko na ne segre nga ma ngo be to ko fladi man ni ka muso makita e ka kubona no le fayana o che kan no na aya nyanga ko fayana aya ga bara fen dio na ka bara ke bara temene ko fe ne bara ke tile saba nan na musa msaka ko kuku ayo dero direct ma yamu no fo che mu le tema saka muso ja ko che njaba ko jaje ko nam ke je uye mogoli ko ne mogoli ko ne ko Paris mo yo bora yo non ay Paris mo to nate Paris mo ko nje ko nam ko na ko bo ne wi to ko da bin ko mu ni to e ngon to jaje kam da ko jaje kam tete ko na ko jaje ko Paris mo bo yo friend dans ko la go Paris mo ne te ne kan de Paris donc fa to la ngono te quoi dans ko mais hadisa ye jalo mun ke Europe konna la Amerique konna la mbe fe ki dadwa doni parce que a jalo nte ka ko gelen ko ye chena la bashu mi bolo hal na so ne le fote kuma ta folo mais depuis faso la ani ini sigi fa mun ñon fe ma do ko chama ko konna la donc il faut un exemple lo fa mbe fe to ni ka do jalo to ye mun ke i ka ko nu konna la na kira kuna wule yima ida so ni ko ne bora France kata Amerique ivare muso de ne blakata Amerique ivare muso ya d'abord de filala d'abord donc ate fe hal kata nyegena mo de ba blasira ado abisa kalo kenga tiko asa to bilga salibla sanfla ngono la na ya don kala min goya abe wori iwa o ka wor fa abe wori ti uru ba ka numéro pour que tout sur le donc a tel muso de na nefe ale fara be chelo nefe ne muso in temina kadama tel muso na ka ko ne ta mo do fe ka ne ke ne ta chinyara bo ibe dija ka contacter ntaka chogo Amerique ode ni bo ala na donc ay ne contact ne nga pir ko pir ka cha ko ne ba musa ko nam ngo worto ngo ne ufra ni ken ne be sala ni ma ken na fana iba to a ko no fana ni fana no fana bisa fe minkie mbesa ka $400 bila kana $450 bila kana dima a $450 bila kana dima dollar ro ka bila ka dia no ne ka ba ka bila ka ta ne ba bila ka ta tile saba abe to ngel bo ko yoro mina aya wala le tori la tori bara kera bolo a kono tori de la tori ay tori de wolo donc o musei nya tori wala ina bela ko ay ko nde ngona ma ko ne ko fura même ne te fura mi ta ti mo ma tan ka tikite ngerbe ni be ngerbe be sa fura di mamba ani ni nyana mi ba bla ka ta di ma pa me Europe kono a ko sika sika bo il faut ka tika kinya yero be do ta ka bara ka du ayer nyana mais ne a ko fura di bla ka ta ma aya ko aya toro de wolo to wala minke akona ka toro wolo ngonne banka ataka do mara kono akom tori ngo ataka do mara kono ngo idendro aya ataka do mara kono parce que mbara inde kera kono tori ala na boda aya bla to ga na to aya aka chola bo okofe aya anana de nga manguni tike mara bojira sisa ibe fele tie ibe niti mara bojira wakati ibe continue furala atike bojira wakati ma continue furala aya ne bela abudongo atike bojira aya ne bela dron ko ndai ne bora ka sali sisa ndege bora nki salira ko sanfla ndé mal sali abe kasila sanfla ataka toblige kata nyega na chei bala ka parce ka no la ta chei bala amir gone amir ko wete amir don tere afrique ro diabero donc a chei bala ka parce ka no ro mena ke muso kenya minke budonga konta fura ko bana wakati abe aka tele mine abaka toblige ko konta ka salila mudan asa ko jaje ko e ka wol frenye aya $1,000,000 de franc ka wol ka $1,000 de franc ka wol ka parce que dollar ko euro nya wol mi fayana $5,000 de fa $5,000 de fayana aya ki $6,000 ka chima ka nya $1,000 franc ka ila ke wol somodi muso mba fo ka wal ni mori la so ko ndito ko mais ne ba yi to ba la mbe ka mi fo tiando atolo bala oche ka jabe de bala me oche atolo bala ko fe akona konde kuma fere tige ka anga vila bo iye parce que amerika na makuba mo fasa na nyona nuna ngone bango ne ka tagadi amerika mange ko parce que ne na français de français pour ça papier de bénévole yoro yoro manager jago foni biete mo no to bisa ta ako ha ko yoro ni kera en ka biete ka appartement tanye parce que amerika yoro mena inyor ko do appartement tanye bronze 14 kila avenue
m'a bɛɛ lajɛlen fo 170 m'a bɛɛ lajɛlen fo Amérique ko bɛɛ dansɔgɔ n b'a bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso n b'a bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔw bɛ anglais kan mɛn how are you I'm fine oh my brother thank you very much I love you too I love you guys dansɔgɔ i ka sɔgɔ ni ko n b'u fo k'u waleɲuman dɔn ja fɛn bɛ kɛ ne ye na fɛn do kolo kɛra ne bolo hɛrɛ la Amérique kɔnɔ ma sigi n'a ye ne taga cogo filɛ ka taga Amérique mais ni ko n b'a a bɛɛ lajɛlen explication fɔ ɲɛna émission bɛ a diyara n ye kosɛbɛ ni diyara n ye kosɛbɛ yanni k'a to an ka se émission kuncɛ yɔrɔ ma an bɛ ye gɔnifilɛw b'a fɔ ko n'i bɛna soma ye ni i tɛ se ka ko lasa i tɛ se ka ko dɔ kɛ o k'i ka somaya ma bɔ i ka sɔgɔ tiɲɛ don mɔgɔ min sini i kan ka don kaso la n'i y'o fɔ somakɛ ye bi a kan ka se ka ko dɔ kɛ mɔgɔ min a fɔra k'a tɛ bɔ kaso la n'a fɔra ko somakɛ a kan ka se ka ko dɔ kɛ mɔgɔ min a fɔra ko i tɛ kɛ fɛn ye n'a fɔra somakɛ a kan ka se ka ko dɔ kɛ donc olu somaya o sira ninnu kan yala jaje fɛnɛ i ye mɔgɔ dɔw bɔ ko la ni o dalilu ye wa ni o kɛwalew ye quoi yanni k'a to an ka se bi ma i dansɔgɔ ni ko n ta ni sisi ne bɔra Faransi ka taa Canada o sira de kan u y'a wotigi dɔ mina Canada kaso la san 15 kaso donc u y'an ne kɔmɛ a y'a sɔrɔ ne taga dɔn ka bɔ Amérique ka taga Faransi o ci nana n ko n tɛ se ka to yan n ko parce que n ko kalo 3 dafara n tɛ se ka tɛmɛ o kan ne bɛ taga Faransi fɔlɔ ni n taara Faransi n'a sɔrɔ min ma a bɛ na n sɛgɛrɛ n bɛ na i ka ci ɲɛnabɔ ne sera Faransi a nana ne fɛ a ye ne bɛ téléphone na fɔlɔ ko ale ka mɔgɔ kɔni bɛ kaso la k'u y'a minɛ san 15 kaso la u mana wolo fɔ a bɛ se ka bɔ ko est ce que n bɛ se ka labɔ n ko ne b'a kɔnɔ n ko wa n ko n bɛ se ka labɔ bisa n k'a fɔ n ko n bɛ se ka labɔ fɔlɔ n k'a k'i jɔ fɔlɔ n b'a lajɛ parce que ko kɔni b'a fɔ i b'a lajɛ fɔlɔ k'a tigɛ la kisɛ kan ne y'a lajɛ n nana sɔrɔ n bɛ se ka labɔ n ko ne ba n ko n bɛ se ka labɔ n ko sisan n bɛ se ka baara kɛ ni baara kɛra sisan maintenant i ka avocat bɛ appel kɛ tribunal la n'a y'a appel kɛ tribunal la mais n b'a fɛ tribunal dɔ ne yɛrɛ ka kɛ Canada kɔnɔ ne taga cogo filɛ ka na Canada donc a nana n'a ye a ka avocat wulila a taara avocat fɛ a ka mɔgɔ taara avocat fɛ k'a ka appel kɛ avocat k'a ma ko ma appel kɛ ko a bɛ san 15 kan n'a ye appel kɛ k'u bɛ to fanga ka taa dɛ parce que a ye min kɛ a k'a ma nɔgɔn a ye min kɛ n tɛ se k'o fɔ mɔgɔ ye o tɛ fɔ mɔgɔ ye gundo ko de bon ala ko non ko n b'a fɛ ka appel kɛ a ye appel kɛ dɔrɔn tribunal président sɔnna o y'a appel accepté k'a kan ka tribunal la nin don masina na o don a ye ne wele ko bon ko nin wagati la k'a bɛ tɛmɛ nin heure la n ko n'a tɛmɛ nin heure la n ko n'a seginna kaso la i ka daji tunna ko kɛra a bɛ segin ko kɛra la a bɛ taa ka minɛnw bɛ yen a b'u ta mais k'a fɔ k'a bɛ taa kaso la kɔni k'o tɛ awɔ tiɲɛ don a bɛ san 15 kaso la san 15 kaso ala y'a kɛ a nana n'a ye ne ye n ka kɛkɔtaw kɛ ka wuli ka taa Canada janjo kɛ awɔ tiɲɛ don ne sera Montréal n taara c'est 51 Bobigny East o bɛ Montréal ne tun bɛ yen 51 Bobigny East ne sera yen nɔ a wagati sera donc ne ko ka taga ne bɛ sigi n ka so kɔnɔ mais ne faralen bɛ cɛ kan an taara dɔrɔn tribunal président a y'a avocat y'a ka cogoya fɔ a ko sisan ko an b'i ka client bila ko kelen mais n'a seginna kan k'a bɛ san 30 ta kaso la an bɛ san 15 fara kan a ko n'a seginna kan ko problème t'a la k'a sɔnna bon ko sisan k'an y'a bila a bila cogo filɛ nin ye ka bɔ kaso la o don avocat yɛrɛ ma da la ko nin tɛ se ka kɛ ten donc o de y'a ne bila ka taa Canada ko caman kɛra o kɔnɔ o kɔfɛ a taara ka minɛnw ta kaso la mais a seginna ka na ka so kɔnɔ baasi t'a la a diyara n ye kosɛbɛ émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ la donc kuma dɔw bɛ yen a n'an donna bɛɛ kɔnɔna la kuma bɛ diyan kosɛbɛ donc nin ye émission siɲɛ fɔlɔ ye an ka dugawu tɛ a ka kɛ siɲɛ laban ye donc karamɔgɔ Konɛgɛba yɛrɛ bɛ yen a kan ka prestation laban kɛ n bɛ fɛ kumakuncɛ kuma la jaje ladilikan jumɛn b'i bolo folikan jumɛn b'i bolo ka di Mali somaden bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ maliyɛn kɔni k'i ye tontigi ye Mali kɔnɔ ani Europe kɔnɔ ani Afrique fan bɛɛ fɛ n bɛ fɛ i ka folikan walima ladilikan dɔ d'u ma an bɛ ɲɔgɔn bolo i ko i da sɔgɔ ok n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba mɔgɔ bɛ dɔnni kunna dɔnni fi dɔnni jinako tɛ o i bɛ koloni i bɛ ko kɔnɔ dɔnni kɔnɔ dɔnni de n b'a bɛɛ lajɛlen fɔ an ka ɲɛrɛ bonya an k'an jija dɔnni tɛ kɛ ten gansan e bamuso e ba filaw u fa filaw i mɔden filaw i mɔkɛ filaw de bɛ na i sɛgɛrɛ ko hamina ko f'i ɲɛna ne fa ne ba i jija sa ka ne ta ko wɛrɛ fɛ u ka ci ɲɛnabɔ bani
ala fe no ki ma sigina ye naso ne ka sigi mali kono mission na ni ancien flore okay ne ma te ka mission ke mali kono abe do ka la de atsake et puis na wa fa ka ne ye ka foko ne be TikTok quoi atene sore fona tara la wa modo ka tino ko kata ne sore no te TikTok ne bolo anga TikTok ko ou actuel media TikTok ne na atene ko ni bolo est ce que famia donc même faut somo ya même faut do sonya ka même faut don kala bena nyala nyala an kan siri an ka mana ko be da an kan chit nyala to ni tiela bi fe so ma sirai okay ne États-Unis jo ka so soro ka fembe ke donin kono mais en bantile naso ko kuma e filima ni na mo ngajala kata simba ka sigise mon ka fo kata so ni ko mba fo ka wal numéro me fe ya téléphone numéro de sani ka bo ila WhatsApp numéro donc France numéro be malta do me fe ka di flebe ko ok France numéro abo so physique beno mais malta mbo dama malta ko 78 69 09 68 mais balma ke balma mo ni ya verita so ri ibita WhatsApp de ka kambla kamisa sibila parce que moi quand ça va me dire et là c'est le ghetto voilà 78 69 09 68 le numéro que et ben so we ka fa numéro ben no te WhatsApp ka ambo c'est une vidéo du coup voilà donc parce que même mal kono follow ni amelo la temps so mais akoni akai numéro kan WhatsApp kan WhatsApp puta wala follow WhatsApp kel de mbolo malta ina ala santambo numéro mbolo donc ame France time bola pe ka bala ni malta kalmo ke be mi finya la fona ni yere baro ka fo mo mi ko musoko disikasi bara ka mu muso ko kama se ka soro aka kuma fe o chama o be ina che mi ka fo ko ya muso mi ko che ko disikasi bara ka sefe ni sa na seranfe ni nyala tinja fa pe ni jafa to la manyima ba be ka bara ka dima na jamba ka bara ke ni ka bara nyala be ngani be sara be ni jafa to ya da manjan to fo mi be ko fe ni ayo no mbo finya ni sono kanga mbese ka bara ko kanga ni be sara to le bo sara fe ko ni ko libo mako me le bo lo bo ni la bo mi ka che mi la kadima o mi ka muso mi la kadima me ni anja fa nga che mba finya ba kumfinya bo o te fe erozo kam dans son niveau voilà d'ailleurs quand tu jara ko sebe il sona bi kisi ya kuma actuel media kam mali kono e ka émission froy sans bijoli ni ko ma le kisi froy kuma mali kono ma jo ka o betele ka ni yo ke an yo ya mboya de aboya jara a enfa ala ka to ngono i dans son ko kamte donc am sera di connect ma abe émission kunche o temene ko fe ibe aketo 2 secondes mbele le voter fora na ida so ni ko ambe keneka nana kani ira jiana oh ka fama mo makunya na ka fanta mo makunya na kanson ma ki kan de ma ki lantila met la ka seta ga di kenega mte se di man ba se bla kenega se beja se balo lembe an ba ira kana o kenega ko di be seta ga dima mo be kenega le kati ka la vie changer kalo sa ba igono no ma ke ko le ko te tiari ida so ni ko sa ah na ni ko ida so oye